An ka foli bɛ an filɛbagaw bɛɛ ni wagati in na. Bi Maliactu don kibaru bɛna lasaw ma balimakɛ Aliyu Hase de fɛ. An bɛ bi kibaru dayɛlɛ ni Janwoli ye ni ale ye dugu fitinin ye min bɛ Jalasagu Bankasi mara la. A yirala k'a fɔ ko yen kɔni ni kalo in tile 18 ni o tun ye ntɛnɛn tɛmɛnen walejugu dɔ kɔni taara ka ɲɛsin yen dugu ale ni a kɛrɛfɛ dugu fila ma. A yirala k'a fɔ kɔni ko maajugu dɔ de kɔni taara ni dugu saba ninnu bɛɛ la ni ka taa tasuma kɔni kɛ a dugu la. A yirala k'a fɔ ko so caman kɔni o jenina min yɛrɛ u ka jiginɛw ye o bɛɛ taara tasuma kɔni fɛ. Kibaruya minnu sera ma olu y'a yira k'a fɔ kɔni ko min ye maa kelen ye o yɛrɛ fɛnɛ ni tora ni walejugu in na. Kibaruya minnu sera ma olu y'a yira k'a fɔ ko maajugu ninnu yɛrɛ nana ni dugu in na fitiri waati de. Ko kabini o nana o waati la kɔni u ye tiɲɛni daminɛ u ma mɔgɔ bɔ mɔgɔ la mɔgɔw so fɛn fɛn bɛ u kɔni u ye tasuma don a bɛɛ la. U kɛlen ka tila u ka baara la fo o dugusɛjɛ 5h du matin ni o ye fajiri waati ye. Yirala k'a fɔ kɔni ko an ka finitigiw nana o kɔfɛ de. Kibaruya minnu sera ma u y'a yira k'a fɔ kɔni ko finitigiw kɔni sera ka mɔgɔ 10 ɲɔgɔnna minɛ. Siga kɔni kɛlen bɛ minnu na k'u sen bɛ nin walejugu in na. Min yɛrɛ ye Jalasagu ale maire adjoint ye ni ale ye maire dangan ye ale y'a yira k'a fɔ kɔni ko olu yɛrɛ ma ni faamuya cogo si la ko k'a d'a kan min yɛrɛ an ka finitigiw ka dagayɔrɔ dɔ ye o man jan nin yɔrɔ kɔfɔlen in na. Ko de kɔni kama olu b'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ u ka ko bɛɛ kɛ u ka se ka dugudenw lakana janni nin walejugu sugu ka kɛ ko kɔni ka fisa k'a fɔ ko u bɛ tila ka na kɔfɛ kɔni. O tɛmɛnen kɔ bɔ yen an b'a yirala k'a fɔ ko wulikajɔ dɔw kɔni bɛ ka u sɛnsɛn ka na an ka jamana kɔnɔ minnu bɛna tali kɛ taji sɔngɔ yɛlɛni o kɔni kɛlɛli la. Kibaruya minnu sera ma olu y'a yira k'a fɔ ko fasoden jɛkulu dɔw kɔni bɛ yen minnu bɛ ka jateminɛ kɛ cogo min na u bɛ se ka nin kɛlɛ ninnu kɛ cogoya min na. Olu y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ k'an bɛ yɔrɔ min na sisan kɔni ko taji kɔni a bɛ ka yɛlɛ dɔɔni dɔɔni k'a sɔrɔ jamanadenw yɛrɛ kɔni tɛ ka bɔ a kalama. Olu y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ yɔrɔ min na sisan k'a ma mɛn yɛrɛ dɔrɔmɛ 1 ɲɔgɔnna o farala a kan. Ko ni an dun sigira tan cogoya la kɔni ko a tɛna mɛn a bɛna ye ko taji kɔni o sɔngɔ gɛlɛyara an ka jamana kɔnɔ. Ninnu kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko olu tɛna sigi ten cogoya la ko k'a d'a kan ko n'i ye taji sɔngɔ yɛrɛ lajɛ an ka jamana kɔnɔ ani a bɛ sɔrɔ cogo min na taji bɛ bɔ yɔrɔ minnu na k'u ka jan ɲɔgɔn na kosɛbɛ. K'olu yɛrɛ ka jate la ni a ye min ye a ka bɔli ka na an ka jamana kɔnɔ ni o wari ni wari tɔw bɛɛ bɔra la ko taji yɛrɛ olu ka jate la a bɛ se ka feere an ka jamana kɔnɔ 100 jate la ko nka o n'a ta o ta k'olu kɔni ɲɛ b'a la k'an ka jamana kɔnɔ taji yɛrɛ kɔni a bɛ taa fo 130 ni kɔ kuma la fo 140 yɛrɛ. Olu y'a yira k'a fɔ kɔni ko ye ko ye olu tɛna se ka sɔn ko min ma ko k'a d'a kan ni taji kɔni o gɛlɛyara jamana kɔnɔ fɛnw bɛɛ bɛ gɛlɛya jamana kɔnɔ dumuni ni fɛn wɛrɛw olu bɛɛ kɔni sen bɛ o la. O de la kɔni olu bɛ ka jateminɛ kɛ u bɛna ni kɛlɛ in kɛ cogo min na dɔw bɛ se ka bɔ taji kɔni sɔngɔ la an ka jamana kɔnɔ cogoya min na. O tɛmɛnen kɔ bɔ yen an b'a yirala k'a fɔ ko maa minnu ni Ala ye lujura ta k'a ɲɛsin u ma n'u tun taara u ka nisɔngoya yira nin kalo in tile 11 primature la ni o ye premier ministre ni o ye ministre ɲɛmaa ka dagayɔrɔ ye. Olu kɔni tun bɛ fɛ ka ko wɛrɛw kɛ ni o ye nisɔngoya wale wɛrɛ minnu tun kan ka kɛ nin dɔgɔkun in na. Olu y'a yira k'a fɔ kɔni ko u ni jamana ɲɛmaaw kɔni ye kuma ɲɔgɔnya daminɛ ko olu kɔni dalen b'a la k'u bɛ ɲɛ sɔrɔ u ka laɲiniw la. Hakilina jiginna b'a yirala k'a fɔ ko ninnu ka laɲini ye de ko olu tɔɲɔgɔn minnu bɛ yen ni u tɛ baara la ko u kɔni ka se ka baara sɔrɔ jamana kɔnɔ. U y'a yira k'a fɔ k'u ka laɲini fanba dɔ ye minnu yɛrɛ ni diplôme bɛ u bolo ko olu kɔni ka se ka 100 sara la min ye 5 ye o ka di olu ma faso baara la. U y'a yira k'a fɔ kɔni ko premier ministre ni o ye ministre ɲɛmaa ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko a bɛna ko bɛ kɛ cogo min na nin bɛ ɲɛnabɔ cogoya min na. Min ye ministre min ka baara bɛnnen bɛ baarako ma ale y'a yira k'a fɔ kɔni ko a fɔra ye ko o ni u ka ɲɔgɔn ye. U y'a yira k'a fɔ yɛrɛ ko u ni u ka ɲɔgɔn ye bɛna kɛ nin dɔgɔkun in na ko kɔni senfɛ min b'olu kɔnɔ ko u n'o fɔ ye olu fana bɛ se ka min kɛ olu ye o n'a dɔn. Kunnafoni kuncɛ la an b'a yirala k'a fɔ ko baarabila dɔ fana bɛ ka labɛn an ka jamana kɔnɔ mɔgɔ minnu sigilen bɛ ni olu bɛ waribon faso waribon kunna ni a bɛ fɔ olu ma ko DFM olu ni u ɲɔgɔnna wɛrɛw olu de kɔni ka nin wulikajɔ bɛ sen na. U y'a yira k'a fɔ kɔni ko bɛ fɛ ka baarabila dɔ kɛ min bɛna daminɛ avril kalo tile fɔlɔ fo ka taa bila a tile 19 na. I n'a fɔ a b'a kalama cogo min na nin tɛ ninnu siɲɛ fɔlɔ ye ka baarabila kɔni boloda. Kabini san 2018 ninnu kɔni bɛ kɛlɛ la u ka laɲini dɔw ka se ka sabati. An b'a yirala k'a fɔ ko hali bi kɔni ɲɛma sɔrɔ olu la. Hakilina jiginna ninnu ka laɲini fanba kɔni o bɛ tali kɛ musaka dɔw la minnu ye farankan ye olu y'a ɲini min ka fara u ka saraw kan ko k'a d'a kan u tɔɲɔgɔn wɛrɛw bɛ minnu bɛ faso baara la yɔrɔ wɛrɛ la olu bɛ o tɔɲɔgɔn o farankan ninnu kɔni sɔrɔ. Ninnu y'a ɲini kɔni olu fana ka kɛ olu ɲɔgɔnna ye cogo min na u bɛɛ ka se ka kɛɲɛ cogoya min na. An balimaw ninnu de tun ye kunnafoni ye bi k'a lase aw ma aw bɛɛ ni ce aw ka kulomajɔ la.